Ne kɔni bɛ fɛ an ka jɛ ka fɛn dɔ jaabi ɲini ɲɔgɔn fɛ an mansa dɔw ka koɲa la. An ka jɛ ka fɛn dɔ jaabi ɲini ɲɔgɔn fɛ an mansa dɔw olu ka koɲa la. Vraiment mansa dɔw bɛ yen u ka ko ma nɔgɔn dɛ. Mansa dɔw bɛ yen ni Ala y'i garijɛgɛ don a la, tiɲɛ na Ala y'i lajarabi. Fa dɔw bɛ yen ni Ala y'i garijɛgɛ don a la, lajarabili don Ala fɛ. Ba dɔw bɛ yen ni Ala y'i garijɛgɛ don a la, lajarabili don Ala fɛ. An bɛ kuma denw de fɛ, an bɛ kuma denw de kan ka caya, k'a fɔ ko denw ka sabali u kana kɛ dangaden ye, denw ka faw bonya, denw ka baw bonya, n'o tɛ u bɛ kɛ dangaden ye. N'i ye wajulu 100 lajɛ, wajulu min bɛ kuma du kɔnɔna kibaruya kan, a 70 ni kɔ bɛɛ ye nin ye. Parce que ni kumana mara kan n'o ye éducation ye, i tɛ se k'o fɔ abada fo den ka tugu mansa kɔ i da ka se o yɔrɔ ma. Mais waati laban ninnu na kibaruya dɔw kɔni bɛ kana. Tiɲɛ na an bɛ mun ɲini an faw fɛ o fana ka sabali, an bɛ mun ɲini an baw fɛ o ka sabali. Den dɔw bɛ yen Ala y'u kɛ mɔgɔ kololen de du nature. Ala y'u kolo, u yɛrɛ nature la u kololen don. U bɛ sɔn u fa ka ko bɛɛ ma, u bɛ sɔn u ba ka ko bɛɛ ma. N'Ala y'o den sugu d'i ma i fana bɛ Ala fo. O den sugu fana ka hakɛ i b'o janto o la. Ala kana o hakɛ siɲɛ walima lamu muru o kana na hakɛ nin tigɛ i bolo. Voilà, lamu muru o kana na hakɛ nin tigɛ i bolo. Parce que fɛn damadɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔ la a faamuyali ma nɔgɔn. Mais an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka jaabi dɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ nin ko nin na. A fɔlɔ min ye i bɛ taa sɔrɔ mansa dɔ de bɛ ban den yɛrɛ ka furu ma, denmuso b'a bolo so kɔnɔ. Denmuso sera furu ma kabini san 16 cɛw b'a nɔfɛ mais fa bannen don a den tɛ furu. Den bɛna se san 18 ma san 20 ni kɔ mais fa de bannen don den ka furu ma. Ne da bɛ don nin kuma dɔw la an tɛ se ka foyi de faamu a la. Foyi. Bon cɛ fɔlɔ mana na argument dɔ bɛ sɔrɔ, filanan mana na argument dɔ bɛ sɔrɔ, a tɔ kɛra fo cɛw yɛrɛ b'a ka siran ka taa bɔ a nɔfɛ. Parce que i ta o ta argument dɔ b'i ɲɛ. Bon ale bɛna den di jɔn de ma sisan? Den b'a ka kɔrɔbaya. Den ni fɛn fɛn ye kilasi kɛ ɲɔgɔn fɛ o tila bɛɛ furu la o bɛɛ n'u denw don kɔnɔya 2 kɔnɔya 3. Mais ale denmuso de b'a bolo ye kabini cɛw ɲɛ b'a la fo cɛw b'a ka ɲinɛ a kɔ mais a bannen don ka den furu. A dɔgɔnin minnu bɛ yen n'o ye faniciniw ye n'i sera olu ma o bɛɛ bɛ siran. N'i sera kɔrɔw ma o bɛɛ bɛ siran. Bon ale bɛ fɛ mun de ka kɛ i yɛrɛ woloden mansa bɛɛ ka Ala deli ye n den ka cɛ ɲuman sɔrɔ. Mansa bɛɛ ni bi tɛ i bɛ to ka kuma dɔ mɛn fa ka bagi sɔrɔ, fa ka DEF sɔrɔ, fa ka tila université olu ye kɔsanna kuma de. N'o tɛ kunun duwawu min tun bɛ kɛ denmusotigi ye o de ye cɛ ɲuman sɔrɔ ye. Cɛ ɲuman sɔrɔ. Bon Ala ye cɛw kun da i den kan mais e banna k'i den tɛ furu cɛ si ma. Mun de kɛra? Mansa dɔw bɛ yen lajarabili don dɛ. Wallahi o denmuso dɔw bɛ su kɛ kasi la, u bɛ tile kɛ kasi la. Kunfɔyɔrɔ si t'a la. N'a taara fɔ faniciniw ye olu minnu kan ka wuli ka jɔ a tɔgɔ la k'u ni fili. Parce que kɛnɛmamɔgɔ mana kɛ cogo cogo i ye kɛnɛmamaa de ye. Faniciniw ye sokɔnɔmaw de ye. Aw de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fara aw den kan ka taa se aw kɔrɔkɛ ma n'o ye denmuso wolofa ye. Munna i bannen don an den furuli ma? N'i ma kɛ anw yɛrɛ b'a di cɛ ma o fana mɔgɔ si tɛ sɔrɔ denmuso bolo. O mɔgɔ si tɛ sɔrɔ a bolo. Bɛɛ sirannen don. Bɛɛ kelen don k'i sigi k'a lajɛ. Fanicinin denw bɛ ka furu o koɲɛ bɛna ɲɛnabɔ ale yɛrɛ fɛ yen. Fakɔrɔba denw bɛ ka furu o koɲɛ bɛna ɲɛnabɔ ale yɛrɛ fɛ yen. Mais ale denmuso b'a bolo mɔgɔ da tɛ se ka don o la a t'o di cɛ fana ma. Tiɲɛ na maa dɔw ka ko ka gɛlɛn. Wallahi mansa dɔw ka ko ka gɛlɛn, mansa dɔw ka ko ka gɛlɛn. Ka ban ten denmuso b'a bolo san 20 ni kɔ o denmuso ma furu kun si t'a la kun si. Mɔgɔw kun bolo ko siya ko don siya ko tɛ ani minnu ye siya kelen olu dɔw yɛrɛ taara a ma sɔn. Maaw bolo ko jamu ko don jamu ko tɛ a yɛrɛ sɔn bɛ jamu minnu ye olu dɔw taara a ma sɔn. Baba ka mun ɲini? O mansa dɔw bɛ yen dɛ. Ala ka faamuya d'an ma.